Nen don furakɛli kuntagalajanw labilali kan minnu somɔgɔw bɛ marabolo kɔnɔnaw la ni kɛnɛya ko ka gɛlɛ u ma madame Haj Aminata an bɛna ale bisimila an ka kumaso kɔnɔ a bɛna o kunnafoniw walawala. Sariya kura caman taara Ameriki jamanatigi Donald Trump fɛ min bolo nɔbilala n'o dɔ bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kan ka fara kɛlɛ min bɛ senna Ukraine ni Rusi jamana cɛ fɔ ka se Israel jamana ni Hamasi cɛ kɛlɛ ma. An ka bi kunnafoniw kɔnɔ George Atino ale bɛna walawala ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw ka diɲɛ ɲɛfɛ a y'aw bisimila. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kan ka bɔ studio 53nan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ an taa Mali jamana cɛmancɛ fan fɛ Bayangara mara la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko sibiridenw u ka baarakɛla dɔw minnu ni olu ye furaji sɛnɛlaw ye n'u tun bɛ ka bɔ Timisa fanfɛyɔrɔw la ka bolimafɛn binna mugu furunta dɔ kan min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 4 ka se mɔgɔ 5 ɲɔgɔn ma ni bɔnɛ ko waliya in kɛra Singu o dugudennin na VOA Banbara ka kunnafoni dila Wedarago ale bɛ o kunnafoniw lase an ma ka bɔ Koro. Seereya caman ka ɲɛfɔliw la u y'a yira k'a fɔ ko taamakɛlaw don minnu kɔni kun taara mɔgɔ ɲɛmina ɲini na Timisa dugu kɔnɔ waati min na u kɔni kɔsegintɔ ka na i ka dɔn k'a fɔ duguni min n'an b'a wele ko Sinko n'o o ni Timisa yɛrɛ kɔni man jan u ka bolimafɛn kɔni yɛlɛla duguma mugu pɛrɛnta kan mun kɛra sababu ye ka maa 5 ɲɔgɔn o bɔnɛ u ni na o maa 5 na yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin 2 kun b'a la ale ni musolaka 3 lakanabali hali sisan n'i y'a jateminɛ ni mara in kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ kulu marifatigiw kɔni bɛ duguma mugu pɛrɛnta kɔni don duguma mun kɛn bɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na i b'a ye k'a fɔ Bankasi mara kɔnɔna na hali sisan lakanabaliya nasiraw fɛ kununko kari kulu marifatigi dɔw kɔni ye maa dɔw kɔni minɛ taamakɛla dɔw kɔni minɛ ni an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a yirala k'a fɔ ko kunnafoniya jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu kan ni maa wolokilen ninnu kan i ka dɔn k'a fɔ Mali finitigilaka minnu kɔni dagalen bɛ yen nɔ a bɛ waati jan bɔ u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u ni Burukina finitigilakaw walasa basigi bɛ se ka na o yɔrɔ in na bawo n'i y'a jateminɛ Bayi o ni Mali ni Burukina dancɛ commune de mun kɛn bɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ a bɛ waati jan bɔ lakanako nasiraw fɛ Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara. Mali kunnafoni diko taabolo bɛ cogo di bawo kunnafonidilaw ka sanbɛ foli min kɛra u fɛ san daminɛ in na ka lata jamanatigi General Asimi Goita ma yirala k'a fɔ ko gɛlɛyaba o bɛ kunnafonidi taabolo kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔ o nɔgɔnin fɛ bi VOA Banbara ye wele bila kunnafonidilaw ka tɔnkulu min sigilen don jamana kɔnɔ ni o ɲɛmɔgɔ ye Banjugu Dante ye wele ka na an ka nɛgɛ kan ale bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Monsieur Dante i n'u la. Bisimila. Ayiwa ni waati in na an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaninw bɛ kunnafonidi taabolow la jamana kɔnɔna la aw ka laseliw senfɛ aw ye aw da se a gɛlɛya dɔw ma kunnafonidi yɛrɛ taabolo bɛ cogo di ni waati in na Mali kɔnɔ. Ni aw fo ka waleɲuman dɔn ni y'a fɔ ko kunnafonidi aw yɛrɛ ka baara don baara nkɔn tɛ i kɛra diɲɛ dugu dugu la i kɛra diɲɛ jamana o jamana la n'a fɔra i kunnafonidi baara kɛ gɛlɛya dɔ bɛ se ka i sɔrɔ mɛ dugu gɛlɛya cogo tɛ kelen ye anw fɛ an ka gɛlɛya fanba ye mun ye Mali la Mali jamana min kɔnɔ insécurité o de b'an fɛ a mɛnna kunnafonidilaw bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na mɛ tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna k'a fɔ ko tɔɔrɔ in caman bɛ yen nɔ ko jamana marabagaw de b'a ta ka kunnafonidila sɛgɛn o tɛ n'i kɛra zone kɔnɔna na ni groupe armé bɛ yɔrɔ min na ou zone minnu bɛ yen yɔrɔ la qui ne sont pas sous contrôle gouvernemental gɛlɛya bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ o yɔrɔ kɔnɔna na en même temps an bɛ période min fana na période exceptionnelle de don période exceptionnelle de parce que ni jamana constitution taara ka fonctionner a sigicogo kɔrɔ la o bɛ na ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ni ko caman ye ka kɛ ni jamana insécurité ni jamana politique ko gɛlɛya yɔrɔ ye kunnafonidilaw b'u yɛrɛ minɛ kunnafoni dɔw dili la ka kɛ ni ko dɔw ni taabolo ye o bɛ se ka kɛ u bɛ siran u bɛ se ka kɛ u bɛ bagabaga mais o kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i ye Mali kunnafonidi baara ta k'a jateminɛ baara dɔ tun kan ka kɛ a mɛnna baara ninnu ma kɛ o ye mun ye diɲɛ bi taabolo min na bi a taabolo ka teli kojugu changement caman de bɛ n'a kɔnɔ internet sira ninnu yɛrɛ don a la donc ni baara o baara n'a bɛ kɛ a kan ka bila sariya de kɔnɔ
mais malheureusement sariya minnu bɛ anw bolo an ka jamana kɔnɔ bi n'olu kunnafoni ko jigilatigɛ sariya ninnu tun ye sariya ye minnu ni diɲɛ taabolo tun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kabini waati tɛmɛnen ninnu na ni bɔlɔlɔsira nana don ko la textes ma changé ka kɛɲɛ ni o taabolo kura ninnu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman don kunnafonidilaw ka baara kan par exemple baara min bɛ yen n'o ye loi 046/2000 ye ne bɛ se ka kunnafonidilaw ka ko jigilatigɛ ko min nana kɛ bi réseaux sociaux sira ninnu fɛ ni kunnafoni se ka kunnafonidila ka baara gɛlɛya bolo ka sɔrɔ sariya kelen tɛ ka kuma ɲɛfɔ cogo la min ni kunnafonidila protégé sariya kɔnɔna na donc a bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ kiiri wɛrɛ kan min ye cybercriminalité kiiri ye o dun da man d'a la donc o ye gɛlɛya ye gɛlɛya belebeleba min fana bɛ yen tuguni o ye musaka ko ye a kɛra Mali teleso ye a kɛra Mali arjoso ye a kɛra Mali presse écrite ye gɛlɛya b'a bɛɛ lajɛlen kan parce que presse yɛrɛ ka vitalité a bɛ dépend dugu ka développement économique la mais bi annonceur tɛ yen partenaire caman tɛ yen bon kunnafonidiso dun charge de don charge de fonctionnement de base i na so sara i na courant sara i na hadamadenw sara i na matériel entretien kɛ bon n'o fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen tɛ fo ka ko ka baara kɛ o condition kɔnɔna na a bɛ kɛ baara tɔ k'a jɛ ye en même temps jamana fana ka kan ka dɛmɛ min ta ka don kunnafonidilaw la o dɛmɛ talen tɛ k'u sɛgɛrɛ ka ɲɛ musakako ta fanfɛla la n'i ye nin fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye vraiment bi Mali kɔnɔ gɛlɛya min b'an ka kunnafoni ta sira la o ye ninnu ye. Ayiwa ka tɛmɛ n'i ye ni ɲininkali filanan ye n'i ye jateminɛli kɛ i da sera bɔlɔlɔ ko min ma gɛlɛyaba an ye o jateminɛ diɲɛ fan bɛɛ hali ka fara Mali yɛrɛ kan o bɛ ka don kunnafonidilaw ka baaraw taabolo la n'o dɔ bɛ tali kɛ danfara tɛ ka se ka bɔ maa minnu bɛ kunnafoni cari bɔlɔlɔ siraw fɛ ni dɔw yɛrɛ b'u wele ko videomaniw ani ka fara kunnafonidila yɛrɛw kan minnu ye san caman kɛ kalansow kɔnɔ ka kunnafonidi baaraw fɛsɛfɛsɛ ni k'a kalan k'a bɔ ɲɔgɔn na o gɛlɛya min bɛ Mali jamana kɔnɔ e min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ ye e bɛ se ka mun fɔ an ye o la. Bon ko in tayɔrɔ ka ca a tayɔrɔ ka ca parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u ma kunnafonidi baara kɛ u ma sɔrɔ ka baara foyi foyi kɛ olu bɛ bɔlɔlɔ sira in sanfɛ u taara telefɔni san forfait b'u kunna min ka di ye u b'a fɔ ɲuman n'a ɲuman na dɔw fana bɛ yen kunnafonidilaw yɛrɛ don mais u fana bɛ bɔlɔlɔ sira in fana sanfɛla la kuma o yɔrɔ fila ye mais min y'a juguman yɔrɔ ye fɛn min ye opérateur économique ye fɛn min ye politikimɔgɔ ye fɛn min ye décideur ye caman b'a dɔn k'a fɔ n'i taara k'i bɛ taa média conventionnel ninnu ka sira kan olu ka information traitement la vérification b'a la sɛgɛsɛgɛli b'a la kunnafoni tɛ di n'a sɔrɔla bolo ma da a kisɛ kan mais mɔgɔw de min ka di min ye o ka lase a lasecogo la ka sɔrɔ filtrement don a la temps ka d'u ma temps caman u bɛ se ka u kɔnɔ kuma bɛɛ lajɛlen fɔ min na k'u ni donko bɛɛ lajɛlen fɔ o bɛ sɔrɔ réseau sira in de fɛ donc finalement on a même mɔgɔw bɛ ka essayer yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira in yɛrɛ kɛ ka presse conventionnelle yɛrɛ a remplacer au point que waati tɛmɛnen na encore hali a ma mɛn kosɛbɛ u bɛ kunnafonidilaw de lakari k'olu jaka k'olu kɛ faso jugu ye donc minnu bɛ yen yɔrɔ la ni telefɔni ni fɛn b'u bolo min ka di ye u b'a fɔ nkalon n'a tiɲɛna mɔgɔ burujala mɔgɔ nimina k'olu kɛra fasoden ɲumanw ye donc o pratique sugu ninnu de bɛ kɛ sababuya ye ka baara jaka k'a lakari k'a kɛbagaw décourager k'a di mɔgɔ ma min man kan ka kɛ. Nin diyara an ye an ka foli b'i ye Banjugu Dante dantɛ foli min na nin tun ye Mali kunnafonidilaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ nin bɛna don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ni jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔni. Vous parlez Bambara, Dioula, Malinké, vous voulez recevoir l'actualité au quotidien? Abonnez-vous maintenant à la chaîne WhatsApp VOA Bambara. C'est simple, rendez-vous sur WhatsApp dans la section Actu en bas à gauche de votre écran. Tapez VOA Bambara et cliquez sur Suivre. Vous recevrez ainsi les dernières nouvelles du Mali, du Burkina Faso, du Niger, de la Guinée, du Sénégal, des États-Unis et même des cours d'anglais en Bambara. How do you feel? Ne manquez rien, rejoignez VOA Bambara sur WhatsApp. VOA Bambara ka tabale gusika ni VOA Africa kuna foni tukalo.
An balimaw a y'aw bisimila hali bi aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka malikura kunnafoniw na a ka radio fiɲɛsiraw ni jabaraniso kan. An bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ ka na n'a ye États-Unis jamana kan yan. Bawo jamanatigi kura sugandili Donald Trump y'a bolonɔ bila gafe caman na min dɔw bɛ tali kɛ l'impôt kow kun kan ka se Israel jamana kunkankow ma fo ka se dunanw ka koɲɛ ma. George Atino ale bɛ an bolo nin waati in na kumaso kɔnɔ bɛna o kunnafoniw walawala. George, i n'o la. Nba ni la Mariam an ka foli bɛ an filɛbaga ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Mariam Donald Trump ale tun ye latigɛ ta ka dɔ fara salen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya jagofɛnw kan minnu bɛ bɔ jamana saba yɔrɔ ni olu dɔw ye Mexique, Canada ani Chine ye nga bi États-Unis y'a latigɛ ka dan sigi salen sɔngɔw yɛlɛli la jagofɛnw kan minnu bɛ bɔ Mexique kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka don États-Unis jamana kɔnɔna la sabula jamana fila ninnu ɲɛma Mexique ɲɛma ni o ye Claudia Sheinbaum ye ani États-Unis ɲɛma Donald Trump olu ye ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ka se ka ɲɔgɔn masala wala dan sigira salen sɔngɔ kan ka ɲɛsin jagofɛnw kan minnu bɛ bɔ Mexique ka don États-Unis o latigɛ bɛna to senna kalo kelen kuntala kɔnɔna la fan dɔ in fɛ Mexique ale y'a latigɛ k'a fɔ ko a bɛna a ka kɛlɛbolo kɛlɛcɛ 10,000 ɲɔgɔn o cari ani États-Unis ka dancɛw la cogo min na ka se ka dan sigi ɲɛnamini fura dɔrɔgu fentanyl donni la États-Unis kɔnɔna la fan wɛrɛ fɛ Donald Trump ale tun y'a lase fana k'a fɔ ko ani Canada minisiri ɲɛma Justin Trudeau k'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ cogo min na ka se ka masala ka kuma salen sɔngɔ yɛlɛliko kan o sira fɛ u ma latigɛ kɔni kunnafoni lase fɔlɔ nka Donald Trump y'a kanbɔ k'a fɔ k'u bɛna taa ɲɛ ka kuma yanni o nɛgɛjuru kuma yɛrɛ cɛ Canada minisiri ɲɛma ale tun y'i kanbɔ k'a fɔ k'olu fana tun bɛ tajuru sara bere kɛ ka États-Unis gosi o la sa ko 100 sara la k'olu fana tun bɛ salen 25 ɲɔgɔn o yɛlɛ jagofɛnw kan minnu fana bɛ bɔ États-Unis ka don Canada. Mariam. Ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an y'a mɛn k'a fɔ Israel jamana ka minisiri ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu kan kana taamala États-Unis jamana kan yan. Jati Mariam Israel ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu ale makɔnɔlen bɛ Washington o taama mun senfɛ ani Donald Trump olu kan ka ɲɔgɔn ye u bɛna kuma fana muguciw sɔsɔrɔli bɛnkan kan mun bilala sen kan Israel ani Hamas kɛlɛkɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o mun yɛrɛ ye Israel jamanaden jagoya minɛlen 3 labila ala ma mɛ tile tɛmɛnenw kɔnɔ olu cɛma maa kelen ni Israel ani États-Unis jamanadenya sɛbɛn bɛ mun bolo olu tun ye kalo 16 de kɛ u jagoya minɛlen bɛ Hamas fɛ kabini Jérusalem Linda Goldstein ale ka laseli mun bayɛlɛmana nama jara fɛ an ka faamuyaliko ɲuman kosɔn. Kiev Sigol si bɛ san 65 la Amérique ni Israel fasodenya sɛbɛn b'a bolo min bɛ wele double nationalité a ye san 1 ni kalo 2 kɛ Hamas jɛkulu bolo kaso la nka a labana ka bila a n'a furumuso tun minɛna Hamas jɛkulu fɛ u ka so Kefa Hazar dugu la octobre kalo tile 7 san 2023 la n'u taara n'u ye Gaza u yɛrɛ ka mobili kɔnɔ. Aviva n'o y'a furumuso ye kɔni bilara kabini novembre kalo la san 2023 la wa a ye wulikajɔw caya kosɛbɛ walasa a furuke ka bila. Sigol n'a somɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a y'a min k'a den fana bɛ balo la nka Amérique jamanaden 2 bɛ kaso la Gaza hali bi a jirala ko mɔgɔ 4 wɛrɛ sara. Hafter Calderon Faransi ni Israel fasodenya sɛbɛn b'a fana bolo ani Israel jamanaden Yarden Bibas bilara nka Bibas muso n'a dencɛ 2 minɛnen bɛ Hamas bolo hali bi. Hamas jɛkulu y'a jira ko Israel kɛlɛbolo muguciw y'a a dencɛ 2 ninnu faga nka Israel marabagaw m'o sɛnbɛntiya fɔlɔ. Sisan walasa kɛlɛ in ka dabila o bɛnkan hokumu kɔnɔ Israel jamana ye Palestine kasoladen caman bila. Israel marabagaw ye Arafa dugu sira nda yɛlɛ fana Egypte ni Gaza cɛ n'o b'a to Palestine kasoladen 50 bɛ tɛmɛ don o don walasa k'u furakɛ ka ɲa i n'a fɔ a laɲinina cogo min na. Kɛlɛ in bancogo fɛrɛ minnu sigira sen kan kɔni daminɛna jamana kuntigi Donald Trump ka kalikansiɲɛ don 2nan de la. Jateminɛkɛlaw ni Israel jamanadenw dɔw y'a jira k'ale de bɛnkan in sababuya Hamas ni Israel marabagajɛkulu ɲɛma Benjamin Netanyahu cɛ. O la Benjamin Netanyahu ko Donald Trump ye Israel teriɲumanba de ye. Ne jigi b'a kan n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Israel ni États-Unis an ka laɲiniw bɛ sankɔrɔta kosɛbɛ. N dalen b'a la fana Iran jatigɛwalenkɛlakulu an bɛ se ka se sɔrɔ u kan n'o b'a to hɛrɛ kura bɛna an ka maraw kɔnɔ.
kumaɲɔgɔnyaw ta ko filanan bɛ sen na walasa kɛlɛ in ka ban Israel ni Hamas cɛ. O waati kɛlɛ in na Netanyahu bɛna kɛ ɲɛmafɔlɔ ye ni États-Unis jamanakuntigi Donald Trump bɛna a bisimila Maison Blanche la kabini a ye fanga ta. Israel ni Hamas ka kɛlɛ in banni ko kumaɲɔgɔnya ta ko filanan b'a jira ko Israel kasoladenw bɛɛ bɛna bila. O la kɛlɛ in bɛna jɔ Gaza ani Israel cɛ. Ani Israel kɛlɛbolo bɛ taa ka bɔ Gaza fana. Nka a bɛ komi sika bɛ Benjamin Netanyahu dusukun na ka ɲasi halisa laɲiniw ma. Gayel Tashir ye politiki dɔnbaga dɔ ye ani kalanfa dɔ Hebraïque sanfɛ kalanso la Jérusalem. Mɔgɔ kelen min bɛ se ka to Netanyahu bɛ sɔn kɛlɛ in banni ko bɛnkan sabatili la o ye États-Unis jamanakuntigi Donald Trump de ye. Benjamin Netanyahu ka jɛɲɔgɔnkɔrɔ dɔ n'a tɔgɔ Itamar Ben-Gvir kɔni bɔra a ka marabagajɛkulu kɔnɔ. Bezalel Smotrich fana y'a jɛɲɔgɔn dɔ ye a y'a jira ko ni bɛnkan sɔrɔla kɛlɛ in banniko la a bɛ bɔ Netanyahu ka marabagajɛkulu kɔnɔ. O kɔrɔ Netanyahu ka marabagajɛkulu bɛ sɔn ka bin n'o bɛna to kalataw bɛ kɛ ko kura. Jateminɛkɛlaw kɔni y'a jira Israel ko ye ko kura wɛrɛ de bɛ Donald Trump la ka ɲasi arabula jamanaw ma n'o ye Moyen-Orient ye. An bɛ Donald Trump ka laɲini filaw dɔn n'u ka bɔ a ma. A fɔlɔ ye minnu minɛna kɛlɛ in kosɔn u bɛɛ ka bila. A filanan hɛrɛ kana kɛlɛ ka ban bɛn ka kɛ Israel ni Arabi Saoudite cɛ. O dun tɛ se ka kɛ ni Palestine ma sen don a la. Palestinikaw minnu bɛ Gaza u ka laɲini fɔlɔ ye de u ka sow ka jɔ ko kura. Donald Trump y'a fɔ ko Palestine mafɔlenw n'u hakɛ ye 1,000,000 ani ko u bɛ taa Jordani ni Egypte jamanaw la. Nka ni hakilina in ni jamanaw ni Palestinikaw bolo o tɛ se ka kɛ. Mariam, ni ne tun ye an ka kunnafoniw la kumabɔ ye États-Unis kunkan bi. George Atino, an ka foli b'i ye. Ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye kɛnɛya ko kunkan an tun y'a lase aw ma jɛmukan daminɛ la k'a fɔ an bɛna kuma kɛnɛya ko kan. Ami Sarl ni o bɛ wele nanzarakan na ko Assistance Médicale Internationale min sigira sen kan san 2015 ni kulu in sigira maliden dɔ fɛ min ka baara bɛnna kɛnɛyaw la sabatili ma ka di malidenw ma min baaraw kuncɛli daminɛna Mali la ka tɛmɛ Tunisie, Maroc ka taa se fɛn min ye Faransi jamana ye. Bi u bɛ États-Unis jamana kan yan kabiri san 2022 baara minnu bɛ sigi u fɛ sen kan. Madame Haj Aminata ale b'an bolo kumaso kɔnɔ ale yɛrɛ bɛna i da don la k'o walawala. Aminata i n'u la. I n'u la Mariam. Bisimila. Sa. Ayiwa Ami Sarl e bɛ se ka walawalali kɛ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ko fɛ mun don? Absolument. Weleli diyara n ye i ni ce i ni baraji n bɛ malidenw bɛɛ fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ami y'a fɔ cogo min Ami Sarl Assistance Médicale Internationale ɲinɛ y'a san 10 ye an dayɛlɛlen don Mali kɔnɔ. An kun ka baara tɛ fosi ye ka taa mɔgɔw furakɛ kɔfɛ parce que an y'a dɔn gɛlɛya bɛ mɔgɔ bɛ wuli ka t'u yɛrɛ ma ka taa furakɛli kɛ kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ tuma caman mɔgɔw b'a fɔ ko ma furakɛ donc o de la an y'an ka baara cakɛda in dayɛlɛ ka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ bɛ fɛ ka t'i furakɛ Tunisie, Maroc, Turquie, Faransi i bɛ cikan bila an ma an b'i dɛmɛ a fɛn bɛɛ la dɔgɔtɔrɔ ɲini o logement an b'a bɛɛ kɛ ɲinɛ y'a san 2 ye an ye Mali fana far'a kan parce que an y'a ye gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan surtout maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ka mɔgɔw bɛ Mali la n'u banana bɛɛ kamana bɛ gan an b'a kɛ cogo di o hukumu kɔnɔna na an ye tagamana ka dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la dɔgɔtɔrɔso ni clinique caman bɛ an tagar'u voir an y'a ɲɛf'u ɲɛna an bɛ se ka kɛnɛya nɔgɔya mɔgɔw ma cogo di Mali la donc an ye volet dayɛlɛ n'o ye membership ye tɔndenya i bɛ tɔgɔ sɛbɛn an ka plateforme na i b'an wele 77 76 22 88 ou bien i bɛ email caman website b'an bolo site web amimedical.com medical ni e b'a la amimedical.com ou bien i b'an sɔrɔ Facebook yɛrɛ kan ou bien ni ne yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn i bɛ n ka fɛn bɛɛ ye Aminata Hagge bɛ sɛbɛn ni HAGGE donc maliyɛn minnu bɛ Amérique yan nɔ a projet in diyar'u ye kosɛbɛ u caman y'u somɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn an ka plateforme kan o de la n'u banana dɔrɔn u b'an wele sɔnni ka wuli yɛrɛ ma ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko n bɛ taa dɔgɔtɔrɔ ɲini mɔgɔ caman b'a fɔ n mɛnna mobili kɔnɔ ou bien u y'an lasigi ko dilan tɛ yen fɛnw tɛ yen anw bɛ yen nɔ walasa ka mɔgɔw dɛmɛ k'o de kɛlɛ donc
Ayiwa misaliya la maliyɛn minnu bɛ yan i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na minnu bɛ États-Unis yan nɔ n'u u fa walima u baw bɛ Mali kɔnɔ nka u tɛ Bamakɔ an k'a kɛ dɔw bɛ Jɛma ka yan fan fɛ dɔw yɛrɛ bɛ Bayankara Mopti Gawo Tɔnbɔkutu n'a ɲɔgɔnna ninnu na u ka banabaatɔ minnu bɛ yen nka u denw walima u mɔdenw n'u ka mɔgɔw bɛ États-Unis yan olu bɛ aw lasɔrɔ cogo di wa u ka banabagatɔw bɛ bɔ nin yɔrɔ ninnu na cogo di ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ Bamakɔ u b'an lasɔrɔ ni numéro de téléphone ye États-Unis yan nɔ 646 239 83 98 ayiwa nka aw ka mɔgɔ minnu bɛ Mali la ye u b'an lasɔrɔ ni olu bɛ banabagatɔ sɔrɔ cogo di u b'u wele 77 76 22 88 ou bien 83 83 60 83 n'i weleli kɛ dɔrɔn dɔgɔtɔrɔw b'an bolo Mali fantan naani bɛɛ la o de y'a ko ɲuman ye k'a fɔ Bamakɔ don Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ mais dɔgɔtɔrɔw b'an bolo Mali fantan naani bɛɛ la infirmiers b'an bolo Bamakɔ minnu formelen don ni mɔgɔkɔrɔba b'i bolo fana min mago bɛ ladonni na so kɔnɔ minnu fana bɛ o kɛ hali ni mobili tɛ yen nɔ ka taga bila dɔgɔtɔrɔso la mobiliw fana b'an bolo quartier bɛɛ la min bɛ se ka mɔgɔw ta ka taga n'u ye dɔgɔtɔrɔso la musaka b'o la wa musaka b'o la o musaka bɛ taa joli la a bɛ dépend n'i k'i bɛ bɔ Falajɛ sisan ka se clinique Pasteur la ou bien clinique Les Orangers la ani n'i bɛ bɔ Bulkasobugu la ka taga fɛrɛ kelen tɛ donc i bɛ taxi tigi ka mobili tigi ka wari sara a yɛrɛ ye o yɔrɔnin na ani dɔgɔtɔrɔso fila fana bɛɛ bɛnna ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba fila don Mali la clinique Pasteur ani clinique Les Orangers clinique Les Orangers ye clinique belebeleba ye a bɛ Banankɔrɔ a dɔnnen tɛ kosɛbɛ mais a ɲɔgɔn clinique belebele ka dɔgɔ Mali la bi donc olu ne ser'u ma n ko furakɛli da ka gɛlɛn Mali la ne bɛ fɛ ni banabaatɔ fɛn fɛn min nana an ka société tɔgɔ la n'o ye Ami ye ne bɛ fɛ n'a a ma ɲɛ n'a tigi kan ka hospitaliser ka ladaw fɛ yen nɔ aw ka dɔ bɔ a tigi ka furakɛli wari la u sɔnn'a ma donc 100 sara o 100 sara 5 bɛ bɛn ka bɔ a tigi ye a ka furakɛli wari la n'a bɛ bɔ dɔgɔtɔrɔso la olu fana y'o faveur ka ɲɛ o dɔgɔtɔrɔso na n'i taara fɛn bɛɛ bɛ yen i bɛ se ka jolita kɛ i bɛ radio n'a fɔra ko ka radio kɛ ou bien IRM n'a fɛn fɛn min don olu bɛ se k'a bɛɛ kɛ ayiwa ɲininkali kelen bɛ ne yɛrɛ fɛ min bɛ tali kɛ banabagatɔ ninnu kan i y'a fɔ sisan ko tɔnkulu de don mɔgɔw bɛ don tɔn na u bɛ tɔn wari sara o wari o bɛ sara kalo kɔnɔ de wa a bɛ sara san kɔnɔ siɲɛ kelen de wa walima kalo wɔɔrɔ de a bɛ sara wa wari o min bɛ sara o bɛ don furakɛli ko la cogo di walasa fiɲɛbɔda ka se ka di banabagatɔ somɔgɔw ma minnu bɛ don i ka baarakɛca in kɔnɔna la o diyara n ye kosɛbɛ wari sara in bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen CFA la 6,000 Amérique yan nɔ an bɛ k'a kɛ $50 ye n'i y'o sara i b'o sara siɲɛ kelen n'i y'o sara dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ i hakili sigilen don n'i ka banabaatɔ banana dɔrɔn u b'an wele o furakɛli wari tɛ dɛ mais o wari in b'a to an de b'i ka sɔnni i ka taxi ta ka yaala Bamakɔ bɛɛ ou bien i tɛ dɔgɔtɔrɔ dɔn ka taga yan nɔ an de bɛ weleli kɛ i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min an b'a f'i ye a taa nin yan nɔ yan de ka surun dɔgɔtɔrɔ bɛ yen nɔ hali ni dɔgɔtɔrɔ tɛ yen nɔ a bɛ se ka bɛn weekend ma sisan i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ tɛ yen mais n'anw ye weleli kɛ k'a fɔ an ka nin banabaatɔ bɛ nalen o bɛ dɔgɔtɔrɔw la déplacer ka na a bɛ sɔn ni i ma ni dɔgɔtɔrɔ ma ɲɔgɔn kunbɛn au moins n'i sera dɔrɔn a bɛ se ayiwa nin diyara n ye an ka foli b'i ye nin tun ye Ami Star o ɲɛmɔgɔ n'o ye madame Ag Aminata ale ka laseliw ye kɛnɛya ko kun kan ka to hali bi an ka kunnafoniw hukumu kɔnɔna la an bɛ taa fɛn min ye dɔgɔnɔw ka festival belebele n'o bɛ wele ko festival Ugobanya o tako 10nan o hukumu kɔnɔna la min daminɛna kabiri janvier kalo tile 27 n'a kun cɛra kunun février kalo tile 3 min kɛra Bamakɔ dugu kɔnɔna la Modibo Keyita VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase ka dɔn k'a fɔ ɲinanta in ye ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka sababu kɛ fɛn min ye dɔgɔnɔw ka se ko nin don ko o ye san 10 sɔrɔ o kama o ye ɲinan kɛnɛ in sigi ni ka se ka an balima dɔgɔnɔw u ka se ko nin don ko yira a sen fɛ o ye wele bila jamana siyaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka nin ɲɛnajɛ in kɛ cogoya min na nisɔndiya kɔnɔ bɛn ni kɛlɛya kɔnɔna na ka se ka yira diɲɛma la k'a fɔ ko Mali siyaw bɛɛ lajɛlen ye kelen min ye Ogon ye ni o ye festival yɛrɛ Ogon ye ni o bɛ wɔlɔgɔ min kofɔ ale bɛna ɲɛfɔli kan ye festival Ugobanya ale sigili Bamakɔ yan hakilina min nana ni o ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ an ka jamana pays Dogon na Douentza Koro Bankas Bandiagara o yɔrɔ ninnu na gɛlɛya bɛ yen insécurité bɛ yen mɔgɔw tun bɛ taa dɔgɔnɔ jamana na ka taa tourisme ni fɛnw kɛ
waati dɔ kɛra gɛlɛya nalen yɔrɔ in kɛra yɔrɔ ye mɔgɔw bɛ siran ka taga yɔrɔ la gɛlɛya nana se an ka artisanw n'an ka culture yɛrɛ la donc hakili jakabɔ kɛra an ko ni mɔgɔw tɛ taa culture lajɛ an yɛrɛ ka culture ta ka na n'a ye mɔgɔw bɛ se k'a ye yɔrɔ min na ka dɔn ka fɔ ɲinanta in senfɛ u ye wele bila bolola baarakɛlaw ma olu yɛrɛ fana bɛ se ka na u ka feerefɛnw yira cogoya min na ni ka kɛnɛ in kɛ jago kɛnɛ ye Fatumata Tesuge ale yɛrɛ fana bɔra Dɔgɔnɔdugu la ni kana feere la festival Ogobanya kɛnɛ kan a fana bɛ ɲɛfɔli k'an ye sugu taabolo la an bɛ waati min na i ko bi an na kun ye Ogobanya na an na kun ye feere donc an faso ko fɛnɛ de don an na n'o ko de la a n'a ɲɛnajɛw a diyara anw ye a bɛnna anw ma n'i ko dɔgɔnɔw ka kɛnɛ i k'u ka taabolo an'u ka laadaw toguna n'o ye u ka gwa ye o y'u ka laadalaminɛ dɔ ye o kama Yakuba ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye toguna yɛrɛ kan ani a ka laɲiniw ye min ye a kɔrɔ mɔgɔkɔrɔba n'u kuma faso kuma u b'a dirige yan nɔ de mɔgɔw dɔw bɛ yen ni mɔgɔ kɛlɛla ou bien mɔgɔw ni kuma sɔrɔla dɔrɔn e bɛ na toguna la wa e kana i dusu ta o de kama o y'a surunya ni y'i bolo kɔrɔ ta ka kana mɔgɔw bugɔ quoi o de kama o y'a surunya o y'a kɛ tan tana b'a la tana mun b'a la i kana nkalon tigɛ n'i ye nkalon tigɛ an ka sariya yɔrɔ de yan ye n'i ye nkalon tigɛ dɔrɔn san wɛrɛ t'i sɔrɔ walasa festival Ogobanya walasa ka dɔgɔnɔw ka seko ani dongo k'o yira diɲɛ na cogoya min na Modibo Keita VOA Bambara tɔgɔ la ka da nin kan sisan an bɛna Siyaka Tarawele lamɛn ale bɛna farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase an ma an bɛ kumana kafu farafinakun sirantɔlɔntan ɲɔgɔndanw de kan minnu bɛ Ligue africaine des clubs champions ani coupe de la confédération quart de finale de kofɔ ɲina saison 2024 ko don kafu ka laseli la alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2025 in na a y'a yira ko club minnu bɛna u ni yɔrɔ ta quart de finale ninnu kɛnɛ kan a kelen-kelenna bɛ se ka sirantɔlɔntana kelen tɔgɔ sɛbɛn n'o ye k'a ta k'a ka sirantɔlɔntana ye min delila ka kafu ka club ka ɲɔgɔndanw tan ɲina saison 2024 n'o ye ligi ani coupe kafu ye o kɔrɔ ye sariya min tun bɛ o ko in kofɔ o yɛlɛmɛna kafu fɛ a yɛrɛ ka laseli na a y'o de fɔ kafu ka laseli kɔnɔ tuguni a y'a fara kan ko a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛtaga di farafina clubu ma minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta coupe du monde des clubs kɛnɛ kan ɲina san 2025 kɔnɔna na n'o ɲɔgɔndanba in bɛ tan juin kalo ani juillet kalo nata la États-Unis jamana kan ka sirantɔlɔntana kelen ta k'a fara i ka clubu ka sirantɔlɔntanaw kan ka sanga ni Ligue ni coupe de la confédération quart de finale ɲɔgɔndanw ye ɲina saison 2024 hukumu kɔnɔ o tali bɛ to sen na fo février kalo tile 18 nata san 2025 in na Ligue fara coupe de la confédération kan a quart de finale ɲɔgɔndanw bɛ tan waati kelen de la tagali ɲɔgɔndanw bɛ tan mars kalo nata k'a daminɛ a tile 28 ka taa bila tile 30 la san 2025 in na min ye kɔsegin ɲɔgɔndanw ye quart de finale halisa